wati na munye asetu jakti ame foli taninga asegre Abu Safna Jara sirajanta ma amba adabo indépendant nebe bolo dombe boni aye ni ya boko baduru ani kemenani ani bisabani woro kabe bi alamsa doe mamarsi kalo klem bisaba ani kele samba fla ani samwa ani fla munye fatrike baye oye Musa Sayon Kamara ako munyanga jamana premier ministre ndo be Dr Shugel ko kala maiga abuno oba ale kofo ibe na ka foko munye tarata do munye panafricain munumbu bora Senegal katama kabo Senegal ninga na amfanya bamako konala kanuka munye farafina ninga no yira ana kana ira ka foko munye Mali ane Senegal bela jele keleyi o kanenga ibe na ka foko munye anga jamana premier ministre ndo be Dr Shugel ko kala maiga kofo nunu bismillah lekena kamuye Shugel akumada de aya ira ka foko munye wati munna anyo fo munye sedawo mawye no be kalo muga ane nani kofo o kalo muga nani Abu Safna Jara ko yefenye femuna atsega nugosiye tukushila bile kalo muga nani koni Abu Safna Jara ko digi ko o danye dene wa munye gelengala ko o fana danye kibiri guri o siratika la munye Musa Soyon Kamara ako munye jamana premier ministre no be Dr Shugel ko kala maiga o kofo munye nintama kala nunu bismillah le boulevard de l'indépendance o konala munye Dr Shugel ko kala maiga ayekorofo ayata de ayekorofo ta wati muna ibina ka foko munye sido manu na beshuba nunu kofo olu ko nyanyi ke ala mateme munye klinani ka munye Dr Shugel ko kala maiga ayekorofo ta ninkenenga o bena tarata doma ayira ka foko munye ni pan africain munu bora Senegal kana jamana konala ya ko folini tanu ko abetanu ko usegere o kana ka munye Shugel ko kala maiga yani manu ni rakata bismillah munye jamana fama fe no ba ashim ko ta kofo o sabga munye tama kala nunu ube bismillah bi munye jamana fama fe no be colonel ashim ko ta no ba ale kofo Dr Shugel ko kala maiga kenenga ayira ka foko munye wati munna anyo fosido mawyana no be kala muga aninani kofo o kala muga aninani kibe na ka foko anyam pempene jagwela ko aga kala muga aninani ko note Abu Safna Jara yela mali bele mun kan ke jamana konala ni ko kiga abela jele fese kala muga aninani konala ko abe gela ko sobe ngamuye jamana fama no be colonel ashim ko ita kofo adale no ala ka foko munye maledo ukadane ko oba aleka wa munye ko gouvernement ko obe bara ulla o siratigalla ko munye jamana fama ko afene feren dabali bela jele ke ki majigin ko sobe munye sedo manu ni ka wati mun fufu yana no be wati mu kalo muga aninani kofo o kalo muga aninani Abu Safna Jara be Dr Shugel ko kala maigay akoko yefenye femu na atisega yele matushila kalo muga aninani Abu Safna Jara o yefenye Abu Safna Jara mu yetabali era kona ati gosha la pew o yefenye Abu Safna Jara na négocier ko abe gele foga foko abe gele mu ye Dr Shugel ko kala maiga ako kenenga ako kale badon ka foko wati dola ko olube akhilna dota sigata la mu ye jamana ko de no be akhilna ko atita olu jimisra fe ga onata be sigata la ko mu ye jamana ko don mali don o kadane ko ni ko abu olu kane Dr Shugel ko kala maiga ako wati kunguru ni munno fle ko disira o manunuma ila mali bele munno kan ke anwa jamana na wala sa mu ye kololo munno iyante mu ansoro wati temunu nakateme o misiga kisiga bo o kololo matugumna o siratika la ko kalo muga aninani Abu Safna Jara fendu femuna atsiga ndugusi tuska patriba ka fola anwa ni medomna kombi sira ma ko ni yaira ka foko mu ye kalo tani flani kana bla kalo ta ani worla olu yere ko sigi mu ga masikalo kle muga ani duru ko ni uyo o de goshi ko valisu konala sans clé fokata fara mu ye sans clé ani kalo nani no be kalo ta ani woro ko fo ga maraba ko ni mirum gambi no de kalo muga ani nani Abu Safna Jara ko obena négocier patriba ka fola anwa ni medomna na foko bi ko ngoni aseba ko jarlindu waseme ko ngoni aseba ko samalindu mu ye sidaw mawu ani mu ye Mali amaraba ni nyonchira konna natama kala mununu ubora mu ye Senegal kana Abu Safna Jara bin na ka faku utagamala de uye mu ye klebinani uyo de kasirala mu ye Dakari ane Bamako chirala klebinani ku uyo de tamana ngamu yanga jamana fama ira no be colonel Ashim ko takufo bi alamsa doena Ashim ko ta anani farafna kuna wolode nunu akonno ubismillah de anu bismillah mu ye kuluba okonna ula ka fatriba ka fola akoni tama kala nunu yire abu ye tama indam ne kabe mu ye février kalo kleta ani woro tama ku ya adamine mu ye tarata do utuna anfanya Bamako binani uyo ore kasirala nga kenenga mu ye Dr Shugel ko kala maiga ale ko ne ko reform ka fo ka nyeshi pan africain numa aya ira ka fo Abu Safna Jara wati munno odile flasida o manu numa ta no be kalo mugo ani nani ko fo o ye fenye mu tsega négocier to shila o ye fenye o ya ansele ne andana una fone flani anya samaka bo munye indépendant ale konnala mame sebani ngala yo ode Musa Sayon Kamara Abu Ibunya Obala bete kero afo ambe ufo ku walimando panafricanisme ambe ufo
ka wuli ka jɔ la nunu ye jamanadenw ye ninnu bɛ farafinna kɛlɛ de la an bɛ u fɔ k'u waleɲuman dɔn hali bi ko u ni ce ala k'u sara u taamase la bele k'a dɔn k'a fɔ ni indépendant ni e y'a bila ne n'a sama ka gɛrɛ na dɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔ docteur k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔ ni o de ye Sumela Bube Mayiga Sumelu Bube Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ ko avocat minnu bɛ yen ni o ye Cheikh Mohamed Cherifu Kone k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a yira Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko a salen min filɛ nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko avocat dɔw bɛ ɲɔgɔn na a ko la k'a dɔn k'a fɔ ko avocat u ye plainte tigɛ min b'a yira k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ Bube Mayiga n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye a k'a dɔn k'a fɔ ko a sara condition kɔnɔ a sara satogo la satogo minnu k'a dɔn k'a fɔ ni u cɛ man ɲi koyi parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Dawuda Sangare kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Cheikh Mohamadu Cherifu Kone k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ye déclaration kɛ déclaration in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ don jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a fatura ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon mars kalo tile 21 san 2022 in na Sumelu Bube Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba ye k'a dɔn k'a fɔ min ni a tun bɛ parti Asima Tuala a ye k'a dɔn k'a fɔ tɔnden minnu bɛ yen ni olu ye a ka tɔndenw ye parce k'a dɔn k'a fɔ nin avocat cɛkɔrɔ ni avocat ninnu ma k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛn bɛ ka déclaration kɛ min b'a yira k'a fɔ don nataw la Sumelu Bube Mayiga a salen filɛ nin ye sacogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛna u ta to nin cogo in na a ka jan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ na sɛbɛn don min b'a to k'a fɔ Sumelu salen filɛ sacogo min na k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ka dɔn a ka jan k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw ka boloda min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a somɔgɔw ni droit minnu ka kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ka jan don nataw la o laɲini ko u na o kɛnɛ Dawuda Sangare ale ka fɔ la association malienne des procureurs et poursuivants n'o ye k'a dɔn k'a fɔ solonadolaw olu ka tɔnjɛkulu ye ka taa se k'a dɔn k'a fɔ référence syndicale des magistrats ma k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye solonadolaw olu ka tɔn ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye déclaration kɛ min ni a ɲɛmaa dɔ ye Cheikh Mohamed Cherifu Kone ka taa se Dramani Jarama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ni magistrat olu ka tɔn tɔgɔ la ninnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ko u kumana dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a salen filɛ nin ye condition minnu kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko a sara k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a sara k'a dɔn k'a fɔ kaso la Sumelu Bube Mayiga ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a n'a ka denbaya k'a dɔn k'a fɔ u ye tasi bila ta fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ka ani a ka denbaya k'a sɛgɛrɛ n'a ka tɔndenw ka tasi bila tɛ ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ Sumelu Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kiyama bi ka Sumelu Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ bin kɛra a kan ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga bin kɛra a kan Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a sara condition gɛlɛmanw kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ hali n'a ma ɲa k'a fɔ ko i ye maa don kaso la a ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni a ma ɲa k'a fɔ a banana bana bɛ a la bana min bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka furakɛ anw ka jamana kɔnɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ yanni min bɛ se a ka kiritigɛ don ma Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a kun ka kan tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni fanga bɛ u bolo bi u kun ka sɔn tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ka Bube Mayiga k'a to a ka taa nin baara in kɛ n'o bɛ tali kɛ a ka furakɛliw la ninnu y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a salen filɛ nin ye condition min na nin min n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a kɛra démocratie ka furu ye Sumelu Bube Mayiga cɛ dɔ min ni a ye wulikajɔ sɛbɛ boloda min bɛ tali kɛ démocratie la a bɛ se ka sinsin anw ka jamana in kɔnɔ cogo min kabini Musa Tarawele fanga waati maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sanga ye n'olu kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka jamana in ka a wulikajɔ k'a boloda walasa démocratie ni o ye bɛɛ fanga ye a bɛ se ka na cogo anw ka jamana in kɔnɔ cogo min Sumelu Bube Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ o dankɔrɔbaw la wa k'a dɔn k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga kuma fila kun tɛ a da dɛ o de ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ charte de la transition na u ye min fɔ ko élection ka kɛ ka bɛn ni don min ye Sumelu Bube Mayiga ko a kuma k'a bɛɛ kun ye nin ye a b'i n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen jija n kun bɛ min kan a b'i n'a fɔ minnu ni olu bɛ fanga la bi o to olu ka kɔrɔfɔ ko ye o to olu ka hakilina ye o de kɛn bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga waati min na a minɛna ka don kaso la gɛlɛya caman y'a sɔrɔ koyi min bɛ tali kɛ banaw na o y'a sɔrɔ wa bana minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ a nana sɛgɛn kosɛbɛ o la a somɔgɔw ka se a tɔndenw ma a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ boloda walasa Sumelu Bube Mayiga a bɛ se ka furakɛ cogo min na o furakɛliw kɔni o ma se ka baara ni Ala y'a kɛ k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a fatura o tɔgɔ la kuma ko olu n'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ Sumelu kɛra démocratie ka fure ye
Sumelu kɛra démocratie ka sufure ye ka da ka Sumelu a kun bɛ démocratie kɛlɛ de la ka kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ constitution o sariyaw bɛ se ka labato cogo min na Sumelu Bube Mayiga a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ye nin ye nin de kɛra sababu ye Sumelu Bube Mayiga ni a ye gwɛlɛya sɔrɔ dɛ wa olu ti dɔwɛrɛ fɔ dɛ Sumelu Bube Mayiga u b'a yira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a fatura démocratie ka fure kɛra Sumelu ye a sababu kɛ maa minnu bɛ yen ni u ye wulikajɔ sɛbɛ boloda ka se ka démocratie sinsin an ka dugu in kɔnɔ walima an ka jamana in kɔnɔ ko Sumelu Bube Mayiga o dɔ don Patiri filɛ nin an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn k'u bɛna plainte de don u b'a don u b'a don kɛ u ye le problème u bɛna don mais ko ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma amina Ala ka ɲɛ ka d'a ma Abu Safina Jara hali bi sirajantan ma an ba a dabɔ nouvelle horizon ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye Mahamani Ture Mahamani Ture hali bi a kuma da dɛ a ko ka ɲɛsin i bɔlen filɛ k'i da don baabu min na n'a bɛ Sumelu Bube Mayiga ale ka baabu n'a b'o kɔfɔ sira t'a la mun ye Sumelu Bube Mayiga somaw u ye plainte kɔni ka a bin mun ye Amara Bacili ale activiste ye an ka jamana kɔnɔ la u ye plainte don Amara Bacili ale kama dɛ Patrick Baka fola a ko mun ye kibaruya kɔni ko a carila kunu diɲɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o bɛnna mun ye alamisa don marisi kalo tile 31 k'a yira k'a fɔ ko mun ye Sumelu Bube Mayiga a soma minnu bɛ nin waati na k'u ye plainte don mun ye Amara Bacili ale activiste ba ye an ka jamana o kɔnɔ la k'u ye plainte don Amara Bacili contre la dɛ Patrick Baka fola a ko mun ye Sumelu Bube Mayiga ye hali bi dankɔrɔba in a fatuli nka ko caman ko o bɛ ka juguba a kɔ dɛ ko caman ko o bɛ ka fɔ a kɔ a ko mun ye Sumelu Bube Mayiga a somaw minnu bɛ nin waati na u ye kibaruya yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ mun ye a terilaka dɔ yɔrɔ ko y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la mun ye Sumelu Bube Mayiga a terilaka minnu bɛ yen fo ka taa fara mun ye a balima ninnu kan u ye plainte kɔni ka a don Amara Bacili ale contre la dɛ Abu Safina Jara n'i ye plainte in don kun jateminɛ k'a lajɛ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Amara Bacili k'i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na mun ye Sumelu Bube Mayiga avocat jɛkulu minnu olu bɛ a tɔgɔ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye u ye kunnafoni sɔrɔ mun ye Bube Mayiga a ka certificat de décès o kan nka olu ma kuma bugunatigɛ wɛrɛ fɔ nka i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bana min yɛrɛ n'o kɛra Sumelu Bube Mayiga fatuli sababu ye siga t'a la ko u nana kunnafoni k'a sɔrɔ ko mun ye maa fɔlɔ mun n'o kɛra sababu ye ka kunnafoni ni ka a cari bɔlɔlɔ o sanfɛ k'o ye Amara Bacili a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ sɛbɛnfura in dun bugunatigɛ k'a tɛ maa si bolo a bɛ avocat jɛkulu ninnu bolo olu le yamaruyalen don k'a di maa ma i ka a cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka n'a nana fɔ k'a fɔ ko mun ye Amara Bacili ale de bɔra n'o gundo ye fɛn mun kɛra Sumelu Bube Mayiga a fatuli sababu ye ko ni Amara Bacili ko na ale de bɔra n'o gundo ye ni k'o sɛlɛ ta siga t'a la mun ye Sumelu Bube Mayiga a somaw ko k'u b'u t'u ta da mun ye kiri bunakun kɛnɛ kɔni kan mun ye Amara Bacili ye u y'a wele mun ye communicati ale tribunal kɔni na don n'a nataw la ko mun ye Amara Bacili a n'a t'i ta ɲɛfɔ nka Patrick Baka fɔ la waati mun na Amara Bacili a yɛrɛ ɲininka la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye k'ale jɔrɔlen tɛ nin ko in na koyi wa ale hakili kɔni ale hakili juru carilen don i n'a fɔ Mamidala Mɔde wa ale hakili sigilen don kosɛbɛ mun ye Amara Bacili a ko n'ale wolola siga t'a la ko a kɔni bɛ taa jaabili kɛ nka fɛn mun kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ mun ye Sumelu Bube Mayiga a somaw siga t'a la u ye plainte kɔni ka a kɛ Abu Safina Jara mun ye Amara Bacili ale kama commune 4 tribunal la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Abu i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ nouvelle horizon n'i y'ale bila indépendant bɛ se ka don a kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ muso jɛkulu dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ k'a boloda min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ opérateur économique minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'olu bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw bɛ se ka yiriwa anw ka jamana kɔnɔ cogo min na ani gouvernement k'a dɔn k'a fɔ nin muso jɛkulu ninnu kɔni bɛ ka wulikajɔ k'a boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ malidenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ sunkalo n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ala ka kalo barikama ba ye ale kɔni a bɛ k'i sɛnsɛn ka na ko tiga tulu parce que b'a ka fɔ la nin muso jɛkulu ninnu kɔni ko k'a dɔn k'a fɔ olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali a gouvernement la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔ bosobaw la n'an ko olu ma ko opérateur économique fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ninnu digi ka don da bɛɛ lajɛlen fɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛn minnu bɛ yen ni olu gwɛlɛyalen bɛ bi k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka nɔgɔya cogo min ka kɛ ni sunkalo ye siriba ka fɔ la ninnu ye conférence kɛ kununko k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna kununko arabadon ma min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw la u ni olu ye baaraw kɛ baara in kɔnɔna na kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ni an b'a wele ko produit de première nécessité n'o ye k'a dɔn k'a fɔ malo sukoro turu ani a ɲɔgɔnna tɔw ninnu kɔni kɛ bɛ fɛn ye bi min ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka san anw ka jamana in kɔnɔ pavuru t'a la dɛ pavuru t'a la dɛ pavuru ye jumɛn pavuru t'a la yɔrɔ
Ayi mandala. Anta. O anakenu kade. Ayi anta famira. O magelaya. O magelaya de. Ayi. Ayiwa. Donc min be talige ka do ka fo da dumuni fɛnw na ko k'u na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ja gouvernement ka taa se opérateur économique ma u k'u digi ka don da bɛɛ lajɛlen fɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye ni o ye kalo ye kalo min ni a hɔrɔn ka bon kosɛbɛ kalo min ni a bonya a ka bon kosɛbɛ kalo hɔrɔnma don Musa Sayo Kamara ale ka fɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ nin muso jɛkulu ninnu minnu kɔni ko u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni CEDEAO ani UEMOA ninnu kɛlen bɛ ka sanction min sigi anw ka jamana in kɔnɔ kabini janvier kalo tile 9 san 2022 la k'a daminɛ o waati la ka se fɔ sisan ma a kɔni yirala k'a fɔ ko diɲɛ ma don o don fɛn min bɛ tali kɛ produit de première nécessité la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ malo sukaro ani tulu a n'a ɲɔgɔnna caman k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ma don o don ninnu kɔni da bɛ ka gɛlɛya dɔɔni min bɛ tali kɛ an balimamusow la minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye gwadɔmusow ye ninnu de bɛ gɛlɛya ye ko ninnu bɛ bɔ a kalama kosɛbɛ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'a fɔ ko gɛlɛya a nana jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya da dumunifɛn ko fan fɛ min bɛ tali kɛ gwadɔmusow la ko olu de bɛ a santi kosɛbɛ olu de bɛ bɔ a gɛlɛya a kalama kosɛbɛ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ nin muso jɛrɛ jɛkulu ninnu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ taaka segiw la direction nationale de la concurrence et du commerce olu kɛrɛfɛ DGC olu kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ ministre de l'économie et des finances la sɔrɔ boso ministre k'a dɔn k'a fɔ ka se premier ministre ma ka jɔ kɔni ko u kɛ mɛ k'a boloda min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ jamana a opérateur économique fɛ k'a dɔn k'a fɔ gouvernement fɛ fɛn min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na u ka se ka nɔgɔya cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka kɛ ni sunkalo ye cogo min na da dumunifɛn minnu ko don k'a dɔn k'a fɔ u ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sukaro la ka taa se malo ma ani k'a dɔn k'a fɔ tulu ani k'a dɔn k'a fɔ nɔnɔmugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ adamadenya a taamanden ninnu kɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn k'a fɔ maa mago a bɛ se ninnu ma dɛ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ninnu ye produit de première nécessité u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kɛ ni sunkalo a kumu kɔnɔna ye k'a dɔn k'a fɔ nin fɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na k'a dɔn k'a fɔ opérateur économique minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni olu bɛ kɛ sababu ka don ni malo ye ka don ni nɔnɔ ani sukaro n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a ɲini u fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni sunkalo nɔfɛla ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA olu kɛ mɛ ka gwɛlɛya k'a ta ka anw sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fiɲɛ bɔ da la ka o tigɛ an na o kuma an ka opérateur économique muso jɛrɛjɛkulu ninnu ko u bɛ fɛɛrɛ a b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛn ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na batiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayo Kamara ale ka sɛbɛn Musa Sayo Kamara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ a b'o ani masa Alahu Taala n'a bɛ sanfɛ siga t'a la mun ye dugakɔrɔ ale tɛ bin dun dɛ mun ye soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye El Hadji Mahamadu Gaba El Hadji Mahamadu Gaba a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye barikani a ka taalimu n'o baabu n'o sɛlɛla waati tɛmɛnenw na k'a yira k'a fɔ ko barikani k'a bɛna ta ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔ la nka mun ye El Hadji Mahamadu Gaba ye a ye ɲininkali to min ni ka a sigi bi a ko anw marabaaw n'a bɛ an ka autoritéw kofɔ e ko waati ma se wa u ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ko o fɔ barikani maaw ɲɛna u bɛ se ka ta ka bɔ anw ka jamana a kɔnɔ la cogo min na waati kɛrɛnkɛrɛnnen ko o ka f'u ye a ye mɔgɔ bonya sa an ka taa sa waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ a y'an bonya tɛmɛ an bɛ k'i lamɛn aw ma ka t'i ma anw ye aw ma bi wari yɛrɛ bɔ ne de bi ta in bɔ a gosi fan bɛɛ o don ne de y'a bɔ tiɲɛ don i ye bi ta in bɔ ne de y'a bɔ i ye bi ta in bɔ i taara bɔ panneau dɔ poche kɔnɔ i ye tan da yan fɛ a dɔgɔnɔ ko k'i ma bɔ ko dɔgɔnɔ de y'a bɔ alors ne de bi ta in bɔ moi je savais même pas ça i y'a dɔgɔnɔ de y'a bɔ kuma mɛ ka tɛmɛ n'a ma ɲɛ ko dɔgɔnɔ y'a bɔ ka ban a teliya dɔgɔnɔ y'a bɔ baara ɲina an ka taa El Hadji Mahamadu Gaba a ko mun ye kabi waati mun na mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron n'o bɛ ale kofɔ a bɔra k'a yira k'a fɔ ko mun ye ale ka sɔrɔdasiw ye fo ka taa fara mun ye Union européenne sɔrɔdasi dɔw fana dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ siga t'a la ko don n'a nataw la k'u bɛna ta ka bɔ an ka jamana a kɔnɔ nka fatigiba ka fɔ la k'a bɛ waati mun na mun ye Emmanuel Macron a ye baabu ɲini ka a sɛlɛ fo ka n'a bila bi la maa t'a dɔn ko in kɔni a bɛ taa bolo mun na ni dun y'a jateminɛ ka lajɛ mun ye Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ko walasa ale bɛ se k'i ka koso ni kasaw ale ka sɔrɔdasiw bɛ se k'u ka koso ni kasaw u bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko fo kalo 4 fo ka taa bila mun ye kalo 6 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara ko o de kan ka da ale ma walasa ale bɛ se k'a ka déménagement ni k'o baaraw boloda cogo min na
fatriba ka fola ako adoni ngama munya anga jamana gouvernement uka kumala sela mumbe no de colonel Ablaye Maiga ale ya ira ka foko muye Macron ye wati mun fo no badam na kalo nani na kana bla kalo worla uka ja on mako jugu kalo nani ne ngana bla kalo worla on ti sugo makono tushila fatriba ka fola ako Macron fana ka jabi kera munye ko nyafa an marabaw ye adoni ngama Abu Safna jara ofana madugo mala nga fatriba ka fola ame domina kom bi mali domugo uire nyinga barkani kata barkani kanata tali baliya ko akume fe jumana sa barkani ko atendene no en fe jamana nguna kunyu mana sisa ko mali domugo uire nyinga la fatriba ka fola akona ntara gawo munye barkani ye ibe na ka foko munye aka yiri bele bele ko oro kunturlendo ko sabga munye barkani akele ka checha mambe bi ako gawo ka do ere ira ka fo ko barkani flata bolo munabi no shi takama munu u flola bi Abu Safna jara ku ka foko be takaba jamana ngona ko bara ko be gele ko sobe alna manya ka foko barkani ko atara ko sigata la ko jamana munu fana be no be sale fuka konala ko barkani ko be somatika valizu ngun ga to ublay fatriba ka fola ako munye o gawo kelena ibe na ka foko munye mado fana be uli ira ka fo ame domna ko bi sigata la ko munye barkani akata ka bo munye anwa jamana konala ko ren nafa ko ko ama ko sobe o sabga munye santa munye bunya munu otraka di barkani ma donu mun taraka da ama Abu Safna jara doni ko ye barkani aya kangarti taw na manya ka fo ko barkani ko akangarla aka feren da balke absaka bo munye anwa jamana kono tugumna ga fatriba ka fola ko woni abetani nga segina barkani mena tawa barkani tina tawa Abu Safna jara ko mali don bi mali don chama mbigi ire ko ni nga ko foina nga fatriba ka fola ako ko woni metabolo na nafo ko bi makoron flaka wati min noko ko fo kalo nani ninga na bla kalo worla ga munye jatimino ya ira ka fo munye barkani u flan no shi takma munna neta u flan no shi takma munna ni abu munye makoro ay kalo nani ne kalo waram fo ni farati make ka wati ko fu nyana u ku ka kusonu ka kasaw bala jelen cheka beni wati ma esikata la kalo nani ne kalo woray Abu Safna jara munye makoro ni ko aga chel kala chow u be songa teme uka fatriba ka fola ako oni farasi chelala sikata la agelan no fuka foko agelan no munye oni farasi masagaw Abu Safna jara ko gele ko o belebele ko o ba anu nyongo chelala munye dana balia o ba oni farasi che na manya ka foko ko ni ko abeni tabolina mali dem bela gele dangalele ndo ame domna ko bi ka don ka foko gele mun no oflani ango jamana kan esikata la ko munye farasi masagaw na be Emmanuel Macron ko fo ko sikata la ko ale do ko mali dem bela gele dangalele ndo ka nga fatriba ko nga fola ako kunya be tabolo muna barkani me sulu salamuna ta munye ube no shi tagama muna ni an maraba ma wati kerengeren fo munye barkani nyana ko ni wati kerengeren lina ni ndoy mana se ayaka koso naga kaso bala jelen cheka bo anga jamana kono kono ta kono make uflane ntama muna ta abu utita ame domna ko bi wa flaga wati mun fo fene abu sigata la ko bete mako o wati ka fatriba ka fola an ira ni franci ame tabolo muna ko bi ko ingelal no foga foko agelal no ni ya temna ka laje abu lakana balia ko o nyonyo no anga jamana kono la munye franci adum ya albi Abu Safna jara ko wati sira an maraba ku ko farati kosobe munye franci be tabolo muna ko bi wati sira ku ku farati fatriba ka fola munye Elaji Mamadou Gaba aya ira ka foko munye franci kala ga chawe abu uka tali o be femu ngla anye bi Abu Safna jara ko no tura anga jamana kono uto o nafa ko o lasi oma fatriba ka fola ako ali ni wati labanuna ibe na ka foko munye sudo kontra ye munye anga jamana fandola sigata la ko munye ali franci sur kala ga show franci kala ga chow ka foko senden koina Abu Safna jara ka be manifi ka bi kamanaga unafoni fulani anya samaka bo munye swade ba mako ale kono ko wati kon sira munye amara baw ukafo barkani nyana ne kala no saraka atoya abe galade obi amleni obi yange ube no shi takamani la abena afra ku ko amna onje kabe kuma ja oli rare ma fa ku beta alors obe munamle ube no shi takamani la libi ukata sanje nuko awo ana bisiga nga keleke nyabala nunta kushime kuyi nyere bisiga nga keleke de nunta kushime de aywa nunta kushime de ibolo do ngata bele kero ka foni ale bla ne ben tege do mais boni sebe mini o twa ko l'indicateur du renouveau ka keni kado ka fo u ka bi bolier o bena jeudi kado ka fo bi alamisa mars galo club bisaba ani kele boko ba saba keme duru ani muga ani konondo kado ka fo ode ale kumana ode ako mi be talige kado ka fo logement social la kado ka fo abi fo tomina no ode kado ka fo mamunu be ni kado ka fo ni c'était anye kado ka fo ani dumunu ngakan kado ka fo o debi wele ko logement social abina fo kado ka fo goleya wal mami ni o be wele ko attribution frauduleuse no ye kado ka fo yurgu akaja ka so nunu ka takadi mama mamunu be ni olu ni amanga abina fo o bara inde sebe nyo asebe nyame na logement social mi ni abe tabakoro bomoko ya
yɔrɔ jumɛn? Tabakɔrɔ. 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 Ko mun bɛ yen? I t'o dɔn wa? N k'a lɔ. I bɛ yen fana. Awɔ. Ko mun bɛ yen? Parce que ka fɔ la. K'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ agent dɔw la ni o ye office malien de l'habitat. A baarakɛlaw. A b'i n'a fɔ a baarakɛla maa damadɔ bɛ yen. A k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi. U bɛ kogo 4 ani ɲɔgɔn cɛ. Olu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ mandat de dépôt kɔni dara olu kan. Kogo 4 u ni ɲɔgɔn cɛ. O sɛbɛn yɔrɔ bɛ na. K'a dɔn k'a fɔ u bɛ yen. Parce que ka fɔ la ni o ye o de. O y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min ni a wuli bɛ k'a jɔ. N'o de bɛ tali kɛ yurugu kɛlɛ la. Ani k'a dɔn k'a fɔ ɲakinibaliya. Ni an b'a wele ko impunité. Minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni jamana a ɲɛmaaya bɛ u bolo bi. Ninnu kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda. Walasa k'a dɔn k'a fɔ baara cɛjugu min ni a tun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ waati tɛmɛnenw na. Ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka dabila cogo min na. O sababu la ministre min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko ministre de l'urbanisme et de l'habitat. Des domaines et de l'aménagement du territoire. A b'i n'a fɔ nin kɔni ye wuli ka jɔ kɛ. Min bɛ tali kɛ visite surprise la. Ka sin ka taa cun k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in na. A cakɛda min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ logement sociaux so dɔw la. Ninnu kɔni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a feere. Warijɛ yɛrɛ la k'a wari bila u kun. A b'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛn bɛ k'o baara kɛ koyi. Min bɛ tali kɛ 800 millions. Millions 800. A k'a dɔn k'a fɔ ka sin k'a feere siɲɛ 1 k'a wari bila u kun k'o kɛ bɔ ye. U b'a fɔnɔ. Walahi u b'a fɔnɔ. U ka daw sɔgɔ. U b'a fɔnɔ. Ayiwa. A bɛ bɔ. Parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ nin cakɛda in ma Birema Kamena. Birema Kamena k'a dɔn k'a fɔ ani délégation belebele dɔ k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ in ti dɔwɛrɛ dɛ min ni a bɛ wele ko visite surprise. O ye ka sin ka taa bala ka taa cun nin baarakɛyɔrɔ in na. Ka sin ka bala ka taa cun logement sociaux kɔnɔ. Waati min k'a dɔn k'a fɔ ministre a n'a ka délégation sera logement sociaux kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ u ye larawali u y'a boloda. A yɛrɛ k'a fɔ maa caman de bɛ logement sociaux nin zone kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn tɛ u bolo. Min b'a yira k'a fɔ ko u ni logement sociaux u ni a ka kan. K'a dɔn k'a fɔ maa minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ logement sociaux kɔnɔ. Maa dɔw bɛ yen minnu bɛ a kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ u ma sɛbɛn don. Min b'a yira k'a fɔ u ni a kan. U ni a ka kan nka k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux u ye a bénéficier dɛ. Parce que b'a fɔ la. Yala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sɛbɛn kuntanw na. K'a dɔn k'a fɔ u kɔni y'olu bɔ k'o yira ministre a n'a ka délégation na. K'a dɔn k'a fɔ vérification kɛlen kɔfɛ. A yirala k'a fɔ ja ni maa minnu filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ logement sociaux so kɔnɔ. A b'i n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ma sɛbɛn wɛrɛ foyi don. Min b'a yira k'a fɔ ko u ni logement sociaux a sow ka kan. Nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛbɔ ngolokan la. N'o ye feereli yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ 800 millions. K'a dɔn k'a fɔ ko ja maa damadɔ bɛ yen minnu ni olu bɛ baara kɛ nin cakɛda in na. Ni o ye k'a dɔn k'a fɔ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat. Ani office malien de l'habitat. K'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda kofɔta ninnu filɛ. Maa damadɔ kɔni bɛ yen minnu ni u yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni kɛmɛ sababu ye. Min bɛ tali kɛ logement sociaux la k'a kɛ jɛbɔ ngolokan ye. N'o de ye k'a feere k'a dɔn k'a fɔ CFA wari millions 800. Ka sin ka wari bila kun ka cɛ k'a dɔn fɔ. A ma fɔ ko a bɛ sara dɔɔni dɔɔni wa. Dɔɔni ka suma o. Wari ti o man ca o. Ninnu y'a sɛlɛ k'a dɔw. Ka sin k'a feere dɔrɔn k'a. Muso ko la. Parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ kabini janvier kalo san 2019 la k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ kɔni bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni nin kɔrɔfɔ a mankan bɔra k'a dɔn k'a fɔ maaw kɔni minɛna k'a dɔn k'a fɔ kabini janvier kalo tile 18 ka se a tile 21 ma maa damadɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu minɛna k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ bɔgɔ jɛnnen kan olu bɛ o kan nin waati in na wa k'a dɔn k'a fɔ hali bi wuli ka jɔ a bɛ sen nɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ la agent dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ale kɔni ka cakɛda k'a dɔn k'a fɔ a ye o abandonné n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kɛmɛ k'a ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ k'a bila a bɛ tali kɛ a ka so la a bɛ ɲini ka dɛsɛ a t'i ye parce que k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ale kɔni kɛmɛ ka 5 don fiɲɛ nɔ nka hali bi ko ɲininiw bɛ sen nɔ maa minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu don bɛ nin dibi rɔ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux k'a feere k'a dɔn k'a fɔ CFA wari millions 800 maa dɔw ma minnu ni a man kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a wuli ka jɔ a bɛ sen na maa kunfɔlɔ minnu minɛna k'a dɔn k'a fɔ mandat de dépôt kɔni dalen bɛ olu kan olu bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ min ma bɔ a ko la don nataw la k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka fɔ la n'o kɛ sɛbɛn ye an na min kalan k'o ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn n'a fɔra ko ka logement sociaux ko in bɛɛ sɛnsɛn a daminɛ fo ka n'a bila bi la fali bɛ ye sange kɔrɔ a bɛ kɛ dɛ fali bɛ ye sange Abu Akari fondation ko Ala k'a ɲɛ ka da a bɛ refondé Ala k'a ɲɛ ka da a bɛ refondé dɛ ayiwa Ala k'a ɲɛ ka da o tɛ ka bɔ yɔrɔ an ka refondation in an b'a refondé dɛ a tɛ taa i kɔ a tɛ taa n kɔ dɛ aw politique maa ninnu a tɛ taa o kɔ ayi dɛ ni refondation bɛ kɛ an politique maaw ka ligne dɔw bɛ yen olu ka bila dɛ jumɛn ah non qu'on organise les élections
Le financement des partis politiques, il faut que ça continue. Ah non? Mais on a parti du ballon de non, le financement des partis politiques, il faut que ça continue. Non, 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 Abu Safna Jara, Radio Noura Femi, Dikonoto and Nani, Tombi Murumuru Duru, La Sili Obeka Bojela Korojo Kumani Muradala, Negadrusa 76, 33, 43, 03. Nouvelle Horizon Bembolo Dombe Boni Aye, Abu Safna Jara, a formé Tare, Mouya Ango Armée, Abu Safna Jara me domina Gombi, Nison Jia, Abu Safna Jara ko Odeba Anfar, Kola de, Usoge, Mouya Kuno, Benama Sigalo, Klebi Sabama, Sam Bafla, and Sam Muga, and Fla, Abu Safna Jara, Mouya Ango Lagana Boy, Nabe Military Kuvo, Abu Safna Jara, Mouya Marama, Feno, Helicopter Dakabana, Fara Mouya Ardaduka, ane marama fem semani chama mun nalido kele kama Abu Safna Jara ulutara kadimunya anga lakana bawma patriba ka fola ako kanya shimunya anga lakana baw ubiga wulika jomu ni ko bla senga ni watina anga ministry mun be no de colonel Sadio Kamara ibe na ka fa ko mu colonel Sadio Kamara dangro bay sanga ni wati bala direna abiga wulika joni ko bla senga munya anga lakana baw ubeseka kele ke minon ko so to muna kele ke panguru ubeseka so to muna lakana baw ni meseka joto muna ni ko nyashin kelema usirati Kanyashi munye bulu di nyuma munno ba ane rislakaw ni nyanchela ola Abu Safna Jara mu rislakaw yi kunu no benna arabado ma marsikalo club bisaba anga aéroport international président Modibo Keitala Abu Safna Jara konu sonja da gudo ko usabuke munye panguru yena bekeleke panguru ukoho helicopter fokata fara munye aradarika irisu ye ni bela jile aninga ta fara munye marama fen chiamanka ninka abela jile chikadi munye anga lakana boma mun ga sababiye buna dama don yire fokata fara munya angwa lakana boy yire mo biga wulika jomu ni ko blase ga wulika jomu misika ke nyeta e to muna fatriba ka fola munye fatriba ka fola munye nouvelle horizon maw yaira ka foko munye irishina angwa teria Abu Safna Jara ko aseba ko jara o sirati la ko munye helicopter de combat aninga ta fara munye daga bana aradaru kwa Abu Safna Jara helicopter munna tara ka dimunya anga lakana baw makunu fokata fara munye aradaru munna aduruma ibe farafna bala jile ka agoshinyana ame domina kon bi farafna kelega chamu be ka foko ni helicopter fokata farani aradaru ka Abu ka bi bolo Abu Safna Jara ka be konti abi nyado blokuta la de abi konte Fatriba ka fola akoko kunu ni kenega ni ko ni sonja to ko aleka tasuma ka faga na noji ma faga Abu adaji ko oba faga anwa colonel Sadio Kamara ayo korafo ayata akoka be folita ninga malido ninku usegre malide munu ye fem bela dilen toyi ame domna ko mbi neshu ukalla kana boma ko foli ko be taninga malido ninku usegre munye colonel Sadio Kamara ayo folita ninga nyasi anga jamana maraba wirama olu mu ye wulika joni ko blasenga ko fem fede be ame domna ko mbi o de ko lakana ko abiseka na jamana o kona la tugumna o sabga dugum be ne lakana te Abu Safna Jara o sentige o joga makuna o tiratike la munya anga ministry no be colonel Sadio Kamara asiba ko ni son jara akuko ami domna ko bi Abu Safna Jara ko ale colonel Sadio Kamara abi disugo si farafina fantana ni bela jile fe kaira ka foko munya anga arme ami domna ko bi ka foko marama femu no olu sorlen fe ne kunu kata faramunya korolonka Abu Safna Jara ko on meseka ansema la bliwa eko bana peu wa bana peu aywa mo so la kunu kata fara korlan nga arme kara horay ni aradar nu panguru nu abu ngi be fara fina bela jelen koshi ka dunyana ita nyanzoro anyana be mamu bulo ka dogone kadwa Rafina ya kerengere na klebi fe bolo akorobo atubolo atibolo akorobo ni ambari ale ku ni wanyanga tadi abana Abu Safna Jara munye colonel Sadio Kamara ayayira ka foko munye ni marama femunu nul na le flani kadi an wala kana bama ko be ga sobiye munye bamanchu na be torol su ko fo Abu Safna Jara tama me songa dona na tawla ube songa bokena ube songa akede munye anga ministry no be Sadio Kamara no oba akofo ayayira ka foko albi abayi ni munye malidon fe sanga ni wati bela jelena anga demata ni ka anga lakana baku segere marama femunu nu na le flani no be helicopter nu ko fo ta fara munye
radar nuka Abu Safna Jara abeka sababuye anga daga bana operation no lube senga ni watina anga operation mako operation malko fota framu operation kalatrika abe ni nkura de du olu mami domna gon bi kele karola aywa ko banao abana pe an kan ay mina mun nakunu la hawla ni tabarkala ay ni kan ibe kuleka mesisa abike ala ti jeyan kuleka kume korole dobi faraha kuleka ibe kuleka ni mesisa abo unuka pantalon gundige sikatala de aywa ni wati wonna abu abigela de abigela bamanchu bolo de kolonel Sado Kamara fokata fara ashimka fole betani ku sigare sogal gouvernement be les 5 colonels ouais 5 colonels 5 étoiles 5 étoiles makele malla de tobla John obla de makele ndato kumala 5 étoiles makele a colonel ka fengete 5 bo folo mais 5 étoiles makele général 5 étoiles makele jamani ngona ay bra makele de général Baba Diarra il était général avec 5 étoiles ni ma fili tolérance 0 de tolérance 0 o dron de aywa ni ma fili ko ni tolérance 0 ni ma fili abale kele ni bulu aywa an watina abale kele molo lamale kele jakulu kulo bano be sekan la don yala aywa note 5 étoiles 5 étoiles ube aywa ala ka nyaka dama ami abo kuna ko ni flani anya sama ka bon nouvelle horizon ale konna la mami sebani ngala o de nouvelle horizon fatrikala jakulu na foni uya sama ka bon mu le fama iro Abu Safna Jara ibonya obala bede kero wa fo ambi foki wale ni mando mbolo do mboni sebe mini o twa ko la sirène AD ale ka sebeno ni metalike kado ka fo téléphone sola mini o be wole ko telecom abina fo ni ngoni 4e opérateur économique wala 4e opérateur téléphonique mini akunganga choko aunga jamani ngono bina fo kabini wati dola kabini jina chendo Ibrahim Boubacar Keita ama henena ala ancien président de la République Ibrahim Boubacar Keita kabini ale ka tan wati abina fo kabini o wati ni ngono kuna fo ni abora habi ni metalike kado afo 4e opérateur économique la na be wole ko telecom abina fo kabini o wati ka se sisama kado afo ni 4e opérateur économique ko kuma afora wa kado afo ame wati na ko mi metalike mali dona ma chama de be munu ni ka do afo u kamana gwaneme ma chama de be munu ni u preseleme ma chama de be min be ki iyere nyinga yali ni 4e opérateur économique téléphonique ko kuma mi ni afora akeme ka mesino yali anabowa atina bowa ma chama de be ke iyere nyinga dina sababu ke ka do afo ame wati na ko me be mi metalike opérateur économique worola ulu be jamani ngono opérateur téléphonique woro be jamani ngono ya ka do afo mi metalike wasala mi metalike satisfaction ni metalike kado ka fo ko chamana abina fo okende ka jamani kono don wasa kuzobere ali ni ayasoro ka fo mun metalike opérateur téléphonique worola ali ni uchama fo ga bina fo kado ka fo wasa ko ni asabatinde ko be ali na ayasoro wasa abe fa do fe e ba do ka fo gula anaye fa do fo na fe go parce ba ka fo ni oye AD ali ko ni yira ka fo kabini kado ka fo mi metalike milliard mwa ani durula ko ni fora ka fo ko obena ke wariye ni abena takadi kado ka fo opérateur économique téléphonique doma min be ke sababu ka sekana ikado ka fo aka téléphone so kana choko anga jamani ngono rasa ikado ka fo téléphone ko agela abise ka bo jamani kono donga min metalike internet forfait ananyo na to bela jeli metalike ikado ka fo wasa jamani kono don an bise ka soro kabini Ibrahim Boubacar Keita ka watila kado ka fo ko ni wari ngoni kado ka fo afora ko anata ka di kado ka fo mi metalike halbi do fara la warika kata se ko fo kado ka fo sefa war milliard mwa ani sheki kado ka fo ode tara ko programme wala sa ko ka se ka di wala sa bara nga ke ka damne o watila ka fo sefo sisama mi metalike halbi 4e opérateur téléphonique la halbi ko umase ka choko anga jamani ngono ma ko kado ka fo mi metalike 4e opérateur économique téléphonique la akobe dangu jumena yali kado ka fo anatoni ndogo na tawa kuma ku kado ka fo famo anyini ne be ufe berani dabali bela jele ka se ka tige teliala mi metalike kado ka fo 4e opérateur téléphonique ko la aka se ka choko telela anga jamani ngono aka ni anga jamani téléphonique ko ta ka laje ay kado ka fo mi metalike jamani do be engrefe ay kado ka fo do were ka fo la ko forfait atisa odugu do la mi metalike haka jami me wole ko crédit abina fo ka fo crédit adaka no yoro do la khateme on dai ga kuma ko bela jele ma ado ka fo ni na ke sababu ni 4
opérateur téléphonique ni ko sigira on ga jamani ngono lala akacha alafe mi metalika credit kola mi metalika forfait kola ana nyango chama be kado afoko ni bela jele na sika ke sababu kan no on ga jamani ngono ni andora ma dama do bolo wal ma andora opérateur économique kele ani fla bolo akui kado afo antina bo gbela kono de mali don go opérateur be mi metalika quatrième opérateur téléphonique kola kado afo ni abe wole ko télécom ko fere ni dabali bela jele tige akasika do on ga jamani ngono masir flenye kado afo anye mimbo la sirène kono c'est ça kosobe adeka sebene munye abdraman dugure kabo la sirène kono foli obetani ka asegere abu nayi bolo bonne be mbolo ma karika du so de bama ko ne be boni ali mamu kumalo na kono ode la ya jara akumara ako kangata moti nantara moti abu safna jara ko be ni kana woti ni bo munye moti ko ko ni be dibila de munye kuran abu safna jara moti kono la bi abe mamu mbolo ko na yeri bolo esigata la ko sanu ko abibolo patriba ka fola munye la ya jara ako osiratika la kebe na ka fo ko munye moti kaw olu mutabla dagri de la koy mamu be binna le ka barane sino kurango ma no de ministre la ministre du trawole munye moti kaw ku be wole bla bela jilema sini juma do ko ka bo munye la ilaha illallah Ibalan Kedou, c'est ton frère là. Non, faut que tu connais manière bossa. Ah, testez. Nicolas, le Traoré là, il ne veut rien faire. Non mais follow. Comme ça nous gata faut connaître de gogo fatia beta la minga akala. Les populations se préparent à sortir demain vendredi pour faire la fatia sur le ministre de l'énergie. Il m'a foi, c'est venadi. Oh, ma ni mi zebenime. Akala. Kuka sabali. Ita illa khalili. Ko encore gatui. Ukatui. Anyaru korogedon. Choko na fatia mind. Ko encore gatui. Mena mi vie. Ni fatia tarika. Ati goshide. Motikau. Fatia ati goshide. Motikau. Ma de la encore gatui. Fatia. Ati wulide. Aywa. Agelara. Ukada kuma inda mama. Motikau. Ukana akaire. Ko sabalu ko encore gatui. Abu Safna Jara, munye laya Jara, akumada de, ako ne ministre be gouvernement ngono, ministre mu amedom na kon bini malido mugu nya meru bola kosobe, ako ko la ministre du Traoré, amedom na kon bina manye ka foko ni joran kalifala la abeni kana san, kelen fuka tase san fla nyana ma, abeni kan obo, ngamunye gelaira kono ko abel la ministre du aba adala bikoy, no ya soro bamuko on keleme ka amunyo antaka, sangani wati bela jele na kuran ko abetige, ngamoti ko ko tisugo muyuta olu koni ku bena bo fatriba ka fola ako munye kuna shini no bena tarata doma ka aduguje araba dona ibena ka fo ko munye moti shi fina kaw Abu Safna Jara uye nywanye ke nywanye mun konna la uyaira ka fo konna la sona maku wole bla bla munye moti ka bela dilema mama de be moti konna la ko munye shini juma do no bebe Afrika lo kle folama samba fla ane samugo ane fla ko bela dilenga bo inna fo ko da kono ni ku ka nyon sura ko dula ci tere mun be nanga mako stade kangal ku bala de lenga nyon sura ninga ta dugo ke ninga ta stade kangal ku bala de lenga nyon sura munye stade kangal o konala abu ku ta fatia ninga ta eshele bidi sirga trembleni mopti gangal ikado ba do kuju trembleni a fatia ko to kuji ani bamanja nyona ngani bamanja mais a fatia ko to kuji fatia ukanata de uka ntoni kuma inda amudili amudili ukanata amudili ukanata a chen fana ba sikola ko ante chen fo kuma do la ba sila de abesela lamini wa awo mina mu fiena abesela sa go ko bina doni refondation tewa dokara lamini tayna doni go dokara lamini tayna wallahi ngor gado de ka dokara lamini tayna wallahi o ma ebe fu ka fatia tashini wa mo fi ukanyi ni jini majola fasirike baka fola ako munye moti kawe uko ni dusuku sebe koro toro u dusuku nyani neno ko sabge munye daga bana kurantike munna be moti kona la bi Abu Safna Jara ko akera sobe ni nga moti kawe nungu bla dibila ko munye kurantike ko akera sobe munye kada lakana baliya ko nyonya kosobe munye moti kona la munye moti kawe ya ila kafo oluka docteur so munum be fo kata fara munye centre de santé misama munum be ko dugu kona la Abu Safna Jara ko sanga ngwati bela dina docteur so kona la
banabaton kala yere be so munun kono la e be ta e ka foko mu ye courant sangani wati balada plugutu ka abetiga yen kono la o siratiga la ko ali commerçant no be jago kala ko fo e Abou Safna Jara me domna ko bi o le fana sema ko tole no la ministre du travail ko o sabu ko o desere no ko bara ko ke mu ye moti gaw ya ira ka foko mu ye moti ira du ko na Abou Safna Jara kle saba foko ta bla mu ye kle durula o bo ke ka soro courant ko amamene Fatriba ka fola moti ko nu yu bolo de ngoni ko ni anyashi ma joni ma u ko ni gele ko ma warata ko marakala so e che jan kele do o sirati la ko mu ministri mun na le ka bara nyashi no ko ngoma na be la ministre do trawle ko fo ta fara munya aka directeur de service ko e ko sikata la ko gele fa na aflo lu kani ko ma note bi ko olu nodu aywa o siratigɛ la k'u kɔni bɛna wuli ka jɔ belebele kɛ jumado n'o bɛ bɛn sini ma avril kalo tile fɔlɔ k'u ka sari kangali kɔnɔna la k'u bɛna baaraw k'a boloda k'u kana kɛ u kana kɛ o de la o de la dɛ motikaw de la an b'u deli Fatigiba ka fɔ la a ko n'o y'a sɔrɔ Lamini a kɔni bɛ ka kabako k'o lamaga Bamakɔ yan koyi o sabu kɛ anw ta kɛra Dakar ye Jɔnmati ni yɛlɛ sugu kɛ i kɔrɔkɛ la sa. Ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ka ko ma se k'a fɔ. Lamini yɛlɛ sugu k'i kɔrɔkɛ la cogo di. I ma ɲa ka fɛn kalali kɔ nka ka tila ka yɛlɛ da o kan ten. N kɔrɔkɛ ya. Alors. Bon ɲɛ b'a la n kɔrɔkɛ ka ko man ɲi koyi. Lamini Seydou ka ko man ɲi walahi. Cɛ don. Hali bi gafe a kɛli a gɛlɛyara. San o san i b'a fɔ ko mun ye salon ka fisa ni ɲinan ta in ka jugu cɛla. Kabi ɲinɛ ne ye kurantigɛ banbali ye samiya kɔnɔna la. N ko ni tilema bɔra. N ko kɔrɔ. An sigira ni nin ye. Kɔrɔ n'i ma ɲɛɲini na ne tilema sera k'an to tan sukalo mana se k'an to tan. N'a ma ɲɛɲini. A bɛ kɛ kata banani ye dɛ. Kuma bɛ ka caya cogo min nin kana k'a ta sababu ye dɛ. Gurupu belebele 8 sara ka n'o jɔ. Anw yɛrɛ nisɔndiyara. A kana taa nin ko in sababu la dɛ. Parce que an bɛ ka taa cogo min na. N'an ye remaniement boloda kuma o kuma. Maa o maa bɛ n'i ka baara ni satisfaction tɛ la an b'i bɔ yen dɛ. Awɔ. Maa o maa bɛ ko an ma satisfaction sɔrɔ. Ayiwa. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Amina mi bɔ yen. Abu an kɔni bɛ mɔtikaw deli u k'a kɛ mun ye masa in kama. Awɔ. Kana Fatiha kalan. Fatiha kana kalan. U kana kalan. U kana kalan dɛ. U delila. Fatiha delila ka kalan dɔgɔ minnu na. A ma diya dɛ. U kana kɛ. U kana nin kɛ. Kosɛbɛ. U k'a to tan. U kana kɛ. Ayiwa. An b'u deli. Ni Ala sɔnna ma ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. A bɛ sɔrɔ. Wa mun ye jamana faama ye n'o ye colonel Asimi Koyita ye. A ye kɔrɔfɔ k'a mɛn ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Ayiwa. Kosɛbɛ. Bidi kɛlen k'a fɔ teliya la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ artiste ba min ni o ye cogoya ko Abdoulaye Jabate. A ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jabate bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan. Abdoulaye Jabate a kɔni kɛ n kun bɛ ka accident dɔ kɛ. Min ni a kɛra pɔnbani o sanfɛ. Accident in senfɛ min b'a dɔnkilidala Abdoulaye Jabate. Accident in kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ a sen la. A ye k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a kun ye jɔkini dɔ sɔrɔ o la. Nka an bɛ don min na komi bi a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ Abdoulaye Jabate bi min na k'a dɔn k'a fɔ ko alihamudulilayi don. K'a kan Abdoulaye Jabate ko a bɛ a ka so. Abdoulaye Jabate dɔgɔtɔrɔw kɔni u y'a labila. Wa k'a dɔn k'a fɔ kabini ntɛnɛndon mars kalo tile 21 san 2022 na Abdoulaye Jabate k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ a ka denbaya la hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ furakɛli tɔw la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni baaraw bɛ ka sabati k'a to a ka so nin b'a jira k'a fɔ Abdoulaye Jabate ko kɛnɛya a kɔni sabatilen bɛ dɔɔnin dɔɔnin an bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ Abdoulaye Jabate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Kucalakaw olu ka dangele Segukaw ka dangele ni o ye Abdoulaye Jabate an bɛ dugawu de kɛ hali bi kɛnɛya Ala k'a tɔ sabati. Ami kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ mun ye Abdoulaye ye Ala k'a ni banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka banaw ban pewu. Abou Safna Jara ni waati na mun ye Bɛlɛdugu Ture Bɛlɛdugu Toro badabada foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ an wale de ma ko Seguba Jara ni waati na maa minnu bɛ k'a fɔ ko ni sunkalo sera ko u furu ko a tɛ sɔn abada ni ne Bɛlɛdugu Ture ɲɔgɔn ye n'o de ye Seguba Jara ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ɲamakɔrɔ kɔnɔna ma Abou Safna Jara mun ye furudimi nin ye o bannen bana minnu bɛ n'a banaw n'a ma sidɔn bana sidɔnbaliw ni ne Bɛlɛdugu Ture n'o de ye Seguba Jara ye ni n'ale ɲɛ kɛra 4 ye bana sidɔnbali a b'a ɲɛbɔ ni ka a yiri la Abou Safna Jara fo ka taa bila mun ye ko caman ma baaraw caman mun ye kamana gannen don jɔyɔrɔ ɲiniw Abou Safna Jara fo ka taa fara mun ye fɛn caman kan ni ne Bɛlɛdugu Ture mun ye Seguba Jara ni n'ale ɲɛ kɛra 4 ye o ye kɔrɔfɔ ka a banni dɔnku in sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ mun ye Ɲamakɔrɔ mun ye Tɛrɛmisi kɔrɔma n'o ka jan ma bi tu sigiyɔrɔ la ni k'a ka nɛgɛjuru ni ka a wele 76 66 65 38 76 66 65
38 foli o bɛ taa ni ka asgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a jara Abu Safina Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen walimadɔn maa minnu tun bɛ k'u sɔgɔlimana Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la sini tɛ juma ye karamɔgɔ bɛ na a bɛ kɛ an bɛ Bakari Gindo an b'a fo Bakari Gindo mun ye Bakari Gindo an b'a fo nin waati na an ka dɔgɔnɔkɛ a fama nin waati na ale bɛ hɛrɛma kɔnɔ kɔnɔ la maa minnu fana bɛ nin waati na Abu Safina Jara ko kulusila gosi ko a kɛlen bɛ k'u sɛgɛn maa minnu bɛ k'a fɔ ko mun ye u furumuso o murutilen d'u ma maa minnu fana bɛ k'a fɔ ko mun ye infection fo ka taa fara mun ye furudimi juguman kan ni ne Bakari Gindo n'an ɲɛ kɛra 4 ye Abu Safina Jara mun ye hɛrɛma kɔnɔ pɔnpe da la Abu Safina Jara siga t'a la mun ye bana a bɛ ta ka bɔ i kan nɛgɛjuru sira 72 mun ye 74 54 98 kosɛbɛ an t'a mɔntɔ k'a da yan c'est bon Abu Safina Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen walimadɔn maa minnu tun bɛ k'a fɔ k'u sɔgɔlimana foli ni tanu ni walimadɔn an b'a tanu k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini ye juma ye ɲɛmaa Mamadu Adama Mayiga a yɛrɛ bɛ se kumaso in kɔnɔ la yan o tɛ kumaso kun kalifalen don mun ye Mamadu Adama Mayiga fɛ mun ye an bɛɛ lajɛlen kama ko gafujɛma ka Madu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye nɛgɛ karafe o tun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛ bolo n'o de Yusufu Sugo nɛgɛ karafe o tun bɛ ale bolo mun ye kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na ne tɔgɔ Boubacar Tarawele ani Abu Safina Jara